Ni ne tɛ ne kun bɛ fɛ han e tɛ se ka ne dɔn ɲani diɲɛ wuli cɛ I bɛ se ka to yen n ka tɛmɛ LD k'e to yen cogo di e ɲɔgɔnna muso ɲuman cɛ jumɛn bɛ yen ko bɛ to yen ka tɛmɛ tan ni cogo yɔrɔ ne bɛ ka kanga diɲɛ na kuma bɛ don yan fɛ bɛ bɔ ne yan ne tulo tɛ nin na yɛrɛ k'e to yen cogo di to yen nɔ Ouais. Ouais, tu as un téléphone là. Cɛ comme wagati bɛɛ de bɛ mɔgɔ bila problème kɔnɔ ouais. Problème ko to yen. N'a nana ka taa datugu téléphone nɔfɛ nka cɛ I yɛrɛ ka choix ouais. Non cɛ e de b'o jate an ka taa nin n ka téléphone. Ouais. Cɛ kana ne don problème na sa. O yan. Ne ba hakɛ to tan dɛ. Awɔ an bɛna fɛn dɔ la hakɛ to I ka heure an faga heure la heure ma bi. 16 heures de bɛ yen nɔ Ouais. n ka telefɔni I bila bɛɛ la mun kule ji bɛ yen. I n ka telefɔni ja nɔ kɛ. Mun bɛ yen ne jalan dɔ ja I ɲɛ kan I bila an ka ladon. N ka telefɔni ne ka telefɔni Allah o tɛ n ka telefɔni ne ka telefɔni ne ka telefɔni A kɛra cogo di? Ne fa walayi tɛ ɲɛ ne ma denmisɛnnin de ta ne ka telefɔni mɔgɔ tɔna ninnu walayi Olu y'o minɛ e la cogo di? K'u ko ne ka hɛrɛ de d'u ma kɛ K'e ka mun d'u ma? Ko kulu bɛ e lajɛ ne t'u yelen dɔn U taara fan jumɛn fɛ? U taara ɲame fɛ Fan jumɛn fɛ? ɲano fɛ ne mago sara kɛ ne mago sara ne ka telefɔni ne mago sara Ne ye yɔrɔ in fan bɛɛ lajɛ ne ma u ye a bɛ se k'u taara yɔrɔ mun ya ma mɔgɔ si ne ta tiɲɛna kɛ ne ka telefɔni taa so kana to ka bɔ nin sira in fɛ fiyewu bɛɛ b'a dɔn nin sira in man ɲi kana to ka bɔ nin sira fɛ y'a mɛn ne bɛna na kɛ cogo di sisan nɔ e yɛrɛ hali sac t'e bolo k'i bolofɛn bila a kɔnɔ ko ne kun bɛ ka taa ci de la kɛ ok c'est bon taa so han ala y'i garisɛgɛ don a la Ouais siyan an bɛ min kɛ sisan n kɔnɔ n bɛ don ka bɔ ka so kɔnɔ sisan. Ouais an ka don ɲɔgɔn fɛ. Ka don an fɛ ko mun bɛ yen lɛgi bɛ i bɛ fɛ ka taa n di problème ma. O fɔ ba tɛ. I bila paix la n bɛna sisan. Ni kɔni mɛnna ne b'a bila dɛ. Ya a kɛra cogo di? A ma kɛ cogo la. Bi ye tile 2 ye ma si so e kun bɛ min? Ne kun bɛ n terikɛ dɔ de fɛ ci dɔ de kun bɛ yen. E kun b'i terikɛ fɛ e bɛ taa su 2 k'i kun fɛ mun kɛra? Kɔɲɔ de kun b'u fɛ ne taara si. Ni kɔɲɔ bɛ a sera ka taa si yan han kɔɲɔ b'i terikɛ fɛ yen dɔrɔn kɔɲɔ in na e ka jɔda jumɛn b'a la e bɛna taa mun de kɛ yen? Comme ne n'a bɛ yala yala ɲɔgɔn kɔ bɛɛ b'a dɔn. O la o b'a to k'e tɛ se ka na so wa? A bɛ yala yala ɲɔgɔn fɛ e tɛ se ka na so e tɛ se ka na si so ni dugu jɛra ka taa kɔɲɔyɔrɔ la petit depuis i ye école bila an ka cɛ i bɛ ka don dɛlɛnya de la sisan n'est-ce pas? Dɛlɛnya wa e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma. Mais e bɛ se ka su 2 k'i kun fɛ cogo di? Ne m'a fɔ k'an kun bɛ kɔɲɔ de la ne tɛ sɔn dɛlɛnya ma. I ka nin ko ninnu man di ne ye han n dabila ka to ka t'i si i kun fɛ nin dɛlɛnya système de don ne tɛ ninnu fɛ. Ok n y'a mɛn bɔ. E yɛrɛ b'a dɔn sigida in denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛnen don i bɛ taa ka yala ninnu fɛ sa i fana bɛ taa kɛ mɔgɔ lankolon de ye sisan hali bi ne tɛmɛna muso dɔ la a bɛ ka kasi ko denmisɛnninw bɛ k'a ka téléphone minɛ a la e b'a dɔn o tɛ ko ɲɛnama ye. O kɔni tɛ ko ɲɛnama ye. Ni système ne tɛ ninnu fɛ dɛ n dabila ka to ka taa si i kun fɛ nin t'a la dɛ e ye dumuni kɛ yan? Ayi ne ma dumuni kɛ fɔlɔ. A filɛ ka taa si i kun fɛ hali i ma dumuni kɛ fɔlɔ i filɛ cogo min na ni bɛ nin dabila nin Fatim taara yɔrɔ min bɛ e fɛnɛ bila ka taa. Ka taa ni ne ye wa? Ka taa ni e kɛ. Ok n t'a nɔgɔya. I kɔni tɛ ne kɛɲɛ yan n'i bɛ fɛ ka ne kɛɲɛ ne b'i bila ka taa classe la. Yafa ma. Ba k'e tɛmɛna muso dɔ la k'o y'a ka téléphone minɛ a la wa? I y'a ka téléphone minɛ a kɛ.
un peu nous misiri kɔrɔni yɔrɔ la n y'a sɔrɔ muso bɛ kule la f'a b'a turu a kunbere 2 kan o muso in bɛ togo di tan muso jɛmjan dɔ don tayi b'a la dɔɔni ne yɛrɛ misiri côté bɛɛ la mɛ denmisɛnnin ninnu sinon n kun bɛ 2 ta denmisɛnnin dɔ la o man ɲa dɛ ba mɔgɔ tɔɔrɔlaw tɛ muso dɔ bɛ kasi cogo min na f'a b'a fɔ k'a jigi kari la a don se a bɔsi i b'a sɔrɔ cogoya foyi tɛ ne ka téléphone kura san ne yɛrɛ ko a ma n ko a ko tɛ bila ta n terikɛ dɔ ye commissaire sini bɛɛ n bɛ taa 12e na an bɛ taa ko ɲɛɲini kɔni lɛgi tɛna sɔn mais kuma b'a ɲɛna ba ka dan ne ma han hali ka a ko bila tan ka ko bila ta cogo di denmisɛnninw bɛ ka muso mago sa i b'i jɔ k'o ko bila tan tɔ i ka ko n t'i ka ko la dɛ wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ cɛ ya kuma fɛ kɛ mun de bɛ yen bisi jumɛn yɛrɛ ya Fatim mɛ o ma an ka da cɛ kuma mɔgɔ fɛ n ko tim fa bɛ yan an me e ka mun de b'o la Fatim bɛ waati n bɛ fɛ k'an jaabi de a ye dusu gɔrɔnɔ bɛ an gɔrɔn ne ɲininka an ma gɔrɔn kɛ yan bɔn ne tɛ se ka foyi fɔ a ye dusu gɔrɔn an fa yɛrɛ bɛ a b'a sɔrɔ can bɛ fa ye k'i yan kuma bɛ ka k'i fɔ bɛlɛ bɛ ka manamanakan de fɔ o ma an ka bila an ka don so kɔnɔ aw bolo a jamalen de don ouais ya san ɲɛfɔ kɛ ouais cɛ a bɛ se ka ɲɛfɔ a siyan i ye n don problème na a filɛ n y'a f'i depuis a daminɛ ne bɔra so sisan gɔrɔnɔ ci bɛɛ ɲɛfɔ ne ye k'ale bɛnna ni muso dɔ ye sira la k'a bɛ ka kasi ko dɔ y'a ka téléphone minɛ an de ye téléphone in minɛ ko min yɛrɛ y'a juguman wɛrɛ k'a bɛna taa polisi sɔrɔ i filɛ ka n don kaso la gɔrɔnɔ bɛna polisi wele sisan dɔrɔn a bɛ kɛ problème an bɛɛ bɛ taa wora ni gɔrɔnɔ de y'a dɔn ko ne fɛngɛ in kɛ n ka cɛ a bɛ ne datugu de ou a bɛ taa ne ye flash la cɛ ya ye bɔ mɔgɔ da la sa ka bɔ mɔgɔ da la den jumɛn a ye yera ko a bɛna a taa n'a ye polisi so la e bɛ jɔ k'a ye ne yira ni polisi nana fanga de y'u k'an ye kɛ téléphone y'i da bɔ a bɛɛ la ne b'a gérer cɛ ni ne kɔni taara polisi so la n tɛ n ta y'a fa ne ye wa ni gɔrɔnɔ y'a suwa cɛ i yɛrɛ ka téléphone di a k'i sen bɔ a la téléphone filɛ a tɛ di suwa kɛlen i bɛ dɔn ko ne k'an téléphone di fa de b'i la an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ siran cogo min na tantɔ ne yɛrɛ dabala ma ba ye ne yɛrɛ bɛ n'i nɔfɛ yala dabila téléphone in filɛ n kelen bɛ taa feere i y'a e mɛn bɛ t'o feere fa de b'e la wa ni bisi kɛra po ye e de bɛ taa ne tɛ taa jɔn bɛ taa e de dɔnnen don e fa de m'a fɔ k'a bɛna taa a enquête kan Allah Alhamdulillah a kɛra cogo di ne ɲɔnɔ b'e la dɛ n delila ka bɔ yan ne mago bɛ Fatim de la Fatim bɛ yan cɛnin min delila ka na Fatimi nɔfɛ e don dɛ awɔ ne de don kamalen o i kafara i yɛrɛ la sa koyi e bɛ Fatimi ta k'a loger e fɛ yen k'a dogo i ka so ka i sago ni dungɔ k'a la ye sisan i bɛ n'i sigi ne ka so k'i bɛ Fatimi ɲininkali kɛ est-ce que i kunkolo ka ɲi ça va chez toi imbécile que tu es i kun n'a kala ta ka wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ i tɛ wuli yan mais gɔrɔn ɲɛ mun kɛ gɔrɔdon cogo di ne den de tun tɛ e fɛ yan a tun tɛ bolo wa o mo cɛ kana to nin k'i dɔgɔya tan sa k'a kana to jɔn k'a dɔgɔya e kɛ baw fuwari den fara san y'a bɛ minɛ ya i bila paix la i bila paix la o bɛ ne cɛ petit cɛ i filɛ cogo min na ne bɔra nin ɲɔgɔnna na han aw la k'aw ye denlaŋaw de ye aw ta bɛ bila ne ta foroko kɔnɔ a y'a mɛn a y'a fuwari bɛɛ la bɔ n ka so kɔnɔ ne y'a bila aw b'aw fɔra sama bilakoro ninnu a bɛ n den ta ko ka loger nourrir an sago selen sa a bɛna aw jɔ k'aw ɲɛ jɔ ne ɲɛna ko Fatimi bɛ min imbécile aw tɛ ya de don a bɛna a b'a fuwari den fara d'ailleurs nin ko in tɛ bila tan e bɛ t'o feere fa de b'e la d'ailleurs téléphone yɛrɛ di yan ka taa n'a ye ka téléphone bɛ di ne de bɛ taa n feere n ka cɛ wari bile bɛ kɛ ne ta e ye bɛ taa feere sigi fa tɛ la téléphone da k'a tɛ di plan bɛɛ bɛ yen a bɛ mun téléphone ko kuma la plan jumɛn bɛ yen sisan ko plan jumɛn bɛ yen wa o b'a ne bɛ ka ni ɲininka a bɛ ɲɔgɔn mun cɛ téléphone ko kuma la o b'a ni ɲɔgɔn cɛ e ka sira de b'a la a ye téléphone in di ka na a nana ko min na a y'a n'a ɲɛnabɔ a k'a bila ka bɔ yan wa a y'a mɛn e bɛ ka tila ka manamanakan de fɔ yan an cɛ e jɔ yen hali ka mɛtiri ne tɛ siran o ɲɛ kuma t'e ma yɛrɛ a ma se ne ka mɛtiri ma yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ yan bɔn téléphone minɛ a bɛ mun téléphone ko mankan de yan chèque an k'a bila
o de daga da y'a bila siyan o ye kuma cɛ ye dɛ n tɛ fɛ ka da don i da la mais n'i ye den kelen ta i k'a da fila kan cɛ e fana bɛ ka Umu e k'a bila ka bɔ yan mun mari la siyan i bila paix la i bila paix la Umu a y'a bila ka bɔ yan a bolo a dɔ kɛ mɔgɔ kan a bolo n'i tɛ mɔgɔ dɔn i b'a fɔ a ma ko cɛ tirimɛ cɛ ninnu bɛ ka vanta san cɛ ne de m'a fɔ n k'i ka ninnu to yan i b'a yɔrɔ kun min na ne ma réagir parce que l'exé bɔra k'an lamisɛnya sisan n tɛ se ka moyen quoi u donnen don ko kura dɔ la sisan n yɛrɛ b'a kalama i bɛ to ka jo kura min ne nɔfɛ Xanax o don ne ni jɔn jɔlen fo ne ko i ka o yɛrɛ de don o de bɛ to ka minɛn d'u ma o b'a latɛmɛ sisan o de la u ka to k'u yɛrɛ kɛ gɛn ye wa mais n tɛ foyi f'u ye n tɛ ale la mais retour bɛ yen wa an y'a bila a to tan sa ne de m'a fɔ n k'i k'a to ne ma e bɛ se ka nin to yen cogo di u bɛ bila kɔrɔ a kan fɔ a ma ne y'a bila yɔrɔ min a to yen dɔrɔn ma e hakili tɛ ne ta bɔ mais comme i ye maître sa n b'a to i ta ma a y'a bila i ɲɛ t'a la hali u bɛ logo kuma min na ni lo ye ne ye lo mɔrilen ye tan u tun bɛ ka logo kuma min fɔ fo ne ko k'u b'a di yan cɛ n k'a to an k'a minɛ o la man ne de m'a f'i ye ni n ko k'i k'a to cogo min na dɔrɔn a to ten wa e ma ka to an ka nin to nin bolo walayi n'a y'a bila cɛ sani y'i sigi taa matériel ta ka na dɔrɔn i ka daga gale kɛ ouais cɛ walayi tɛ wuli nege tɛ ne la bi ko tirimɛ tɛ wuli nege t'e la i b'o fɔ ne ma quoi c'est bon a ka ɲi kana sigi bilen a ka ɲi a y'a to yen a ka ɲi ayi ma ta ka na Allah Omo ça va so ko ka don a yɛrɛ fɔ mɛ yɛrɛ wala a yɛrɛ n bɛ se ka n sigi awɔ i sigi a yɛrɛ fɔ mɛ yɛrɛ de o mɛ yɛrɛ kunkolo ɲagasalen don dɛ e tɛ se k'i kunkolo pɛn yan cɛ ko ka ca n kunkolo pɛn ma mɛ a kɔfɛ kɛ i da sera fɛn jugu de ma an kunkolo kɔfɛ an kunkolo tɛ kɔfɛ o e b'a dɔn ne y'i kunkolo kɔfɛ k'e ka beauté tɔ bɛ sankɔrɔta de i cɛgɛn fo k'a faga i yɛrɛ tɛ ka sango ekɔliso la sisan dɛ mun bɛ yen cɛ a bɛ kɛ cogo di ciw de ka ca sisan i ma ni ciw cayara dɔrɔn n'i yɛrɛ fɛnɛ m'a lajɛ ka i ma Jomo nin ye minɛn duman ye yan dɛ ouais ça va o muso y'i jangan sigi ko kan kuma ne fɛ sa o ma tɔgɔ mama mama e mun dengali tɛ i bɛ girin ka mun na i bɛ girin ka danwa mun na mais mama o fɛnɛ dabila cɛ girinna ka da e kan kan'a lamaloya sa han Omo a kana girin ka da kan a bɛ n dɔn est ce que maa don a kana girin ka da kan nin ye mun impoli ye o tuma na ale ma mara hali n'a t'e dɔn kɛ aw ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka ban ɲɔgɔn dɔn bɛ se ka bɔ o kɔnɔ ou bien Tirima a bɛ i n'a fɔ nin da man ka go dɛ est ce que e de dun b'o nɛnɛ fɔ la i y'a nɛnɛ fɔ la i t'i ka marabaliya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan aw bɛ mun ka musomanin tɔ la o tɛ kɛ ne la dɛ est ce que e faamu wa sabali sa han i t'i ka bɔ n kan n'i t'i ka magana mɛ e sen don i kɔnɔ nin ye marabaliya ye est ce que e kunkolo ka kɛnɛ kuma bɛ don ni ɲa bɛ bɔ ni ɲa de ya e b'i sen don jɔn kɔnɔ ne ye den dɔrɔn e ka maga ne la i bɛ n couleur dɔn sisan i tɛ sabali han e bɛ ne dɔn e ye jinɛ de wa wɔkulɔ jinɛ wa wɔkulɔ sabali an ka nin bɛɛ dabila sa ko kan yan han ni mɔgɔw ka kuma i fɛ mɔgɔ lajɛ sa i tɛ ka bɔ n na i y'a mɛn wa est ce que e n faamu o ma i tɛ kuma i ka cɛnin fɛ mama ne bɛ se k'an da don nin na cogo di mɔgɔ bɛ ka e attraper cogo sugu dɔ la e bɛ ka girin k'o fan bɛɛ kɛ mankan ye ne bɛ n da don o la cogo di mɛ e fan bɛɛ kɛ mankan a bɛ girin ka da n kan mun na a kana girin ka da n kan maa don wa
kana girin ka dan ka dɛ mais yɔrɔ tɛ ne dɔn ne i m'a fɔ ne kana girin ka da e t'a kan ɲini k'i dɔn a mɛn o mɛn e yɛrɛ de bɛ tila ka na girin ka da ne kan ne t'a ɲini k'i dɔn ne ka kuma ne de e yɛrɛ de bɛ tila ka girin ka da ne kan jinɛ wa wakula ne ye jinɛ ubiyɛn ne tɛ wakula ye i bɛna tila k'o dɔn kɔfɛ o ma nin ye mun ko ye ne nana e mun nɔfɛ e tɛ ka occuper ne la e bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ bila ko ka occuper ne la est ce que e b'i yɛrɛ dɔn i n'a barabaden i kan ne fugari cɛkɔrɔ ninnu bilalen ne bɛ est ce que e fa tɛ aw la ne yɛrɛ komi ne ye n ka temps perdu ka na aw sigi aw mɔgɔ lankolon 2 ninnu kɛrɛfɛ la a t'e la au moins a bɛ e ne la e ni an bɛ tila k'a ɲɛnabɔ fugari cɛkɔrɔ bilalen ne n'a ta kolon n'a ɲɛ a bolo n to yen nɔ n to yen dɛ n tɔgɔ bila ka b'i da kɔnɔ i n'i tenjɛ n bila ka b'i bolo est ce que e fa t'e la n ma ka na bilen i ye nin kɛ ne de la mais i bɛ nin ta i nin kini kan o mo cɛ fɛnɛ ka sabali sa e bɛ yɛlɛ mɔgɔ la cogo di ba muso ko cɛ e yɛrɛ e fɛ muso minɛ fura b'e bolo e bɛ tila ka girin yiri muso nɔfɛ mais kana yɛlɛ nin na sa i b'a dɔn a ka ko in don toro walayi e bɛ hakili sigi nin bɛɛ kɔfɛ siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ don dɔ wɛrɛ la i bɛ hakili sigi k'a ɲɛɲini taga bɔ ne kunna i bɛ ka yɛlɛ na i bɛ ka tila k'i hakili sigi ne yɛrɛ bɛ taga bɔ cɛ na essaye e mama Mama, ça va? ça va I ka kow ka ɲi? dɔɔni mama e kun ɲɛnafin bɛ ne na sa Ne fɛnɛ nana mɛn ne mɛnɛ kɛ ɲinɛ e kun taara mun? ne kun taara anniversaire kɛ yɔrɔ la Anniversaire jara. awɔ a jara Jugu sago in dun? papa kun bɛ k'a ɲini k'a bɔra a ye 3 heures de kɛ kɛnɛma K'a a bɔra ma a se yan mɛnna wa? fɔlɔ yɛrɛ k'a mɛnna papa yɛrɛ kun bɛ k'a ɲini A ye yɛrɛ ne ka minɛnɔgɔw ko ka finɔgɔw ko ka yɔrɔ jɔsi a. mɔgɔ min bɔra depuis sɔgɔmada fɛ mama A ka dɔ k'o diɲɛ yɛlɛ in dɛ. Diɲɛ b'a ladi. Ne tɛ foyi f'a ɲɛna. N'a nana hali n'a nana su 3 heures a bɛ ne ka finɔgɔw ko ka n ka minɛnɔgɔw ko. N tɛ foyi f'a ɲɛna. A jugu sago den ka to yen bani. Taa so kɔnɔ n bɛna san dɛ. awɔ ne ti fa yɛrɛ nege ne ti da yɛrɛ kɔrɔ dɔgɔ ne ti biyan yɛrɛ tafu b'i ɲɛna sigili ti mɔgɔ ye yɛrɛ ti mɔgɔ ye yɛrɛ tan su ma ko wa ne ti bɔ tan tile ma bɔ wa ne ti da alo bebe kiya da yɛlɛ sɔngura bila zɛndɛr da yɛlɛ ne jigi cogo ma cɛw ɲɛ yɛlɛ kɔrɔ dɔgɔ o ne kɛlɛ na m te b'a kɔnɔ cɛ an b'i lo dɛrɛ sɔni kelen ɲɔgɔn ne ye biti dɛrɛ getu kɔnɔ paw minɛ i ka sumaja minɛ kungele gɛn i ka teja minɛ zoni fɛn fɛn kana tɔrɔsi minɛ kakala ti fɛn fɛn kana limɛri minɛ kɔrimugu tasuma olu le bi ɲɔgɔn minɛ ni jɔ fara bi tɛnɛ ka mɔnu bi kɛlɛ non Ben Mohamed. Oh, ma fille. Hein? Ça va? Ça va? Eh, oui, à carré, voilà, tiens. Mais toi, on est ici, en fait. Ah, il y a une répétition, il y a faim. Mamadou Korbash Tala. Ah, grâce à la basse feuille, il y a une fille pas à la sang, là. Donc, on a tout eu à connaître. Nyame, clé fait la minute à boy. Oh, liberté. Il y a pas. Quand on a refait à Nyame. Clé fait la minute. Ibti là. Ah, Mchila. Ah, Nintara ma fa na yana. Ah. No, ni ma fa. Ouais, snap bandi. Oh, Chogmar. Ça va? A potion. Ko kan? Ouais. A bɛ cogo di? A ti cogo la. Cɛ a kɛra fama yɛrɛ. Dɔn dɔrɔn. Cɛ o don ko ne ka bileko position dun. N ka cɛ ne ma fɛn mun tila k'a d'i ma ouais. Cɛ i bɛ tila ka jan kɔni ye ɲɔgɔn bi i ka ɲi k'a di bi. Non n ka cɛ a bɛ d'i ma i ka pepu. Cɛ n ka cɛ sabali sa. A rappel ninnu yɛrɛ n ka cɛ a bɛ ka wari sɔrɔ a bɛ ka tila ka banko di mɔgɔ ma ouais. N'aw ma min kɛ an tɛn'o sɔrɔ an yɛrɛ ouais. Mais sabali sa bi ta kɔni gérer n ka taa ouais. Bi ta bɛ gérer. Don ta i b'a tɛ gérer mais bi ta kɔni. Ouais. Tɛgɛmangɛlɛya dabila sa. I jɔ caman bɛɛ la cɛ muso baara i bɛ se k'o ya. N bɛ se k'o kɛ n bɛ se o la ɲuman ɲuman. Cɛ ka cɛ o diyara n yɛrɛ ka cɛ den dɔ de bɛ o de bɛ ka n tɔɔrɔ wa n bɛ fɛ i k'o de baara ka diya wa. Cɛ ala ka ma sabali sa ɲɔni k'a fɔ e rappel de a fɔ tɔgɔ baara ka jan ou bien jama mais e b'a fɔ muso. Ne tɔgɔ nana muso bɛ na o. Den ka di ye ni sini kɛra yɛrɛ ni kelen ka di ye yɛrɛ ka cɛ. Hali ne nin ka di ye ne tɔgɔ de nana muso bɛ na. I b'a dɔn i ka kuma ye tiɲɛ ye ni tɔgɔ nana muso min na ka ca an ka kɛ tɔgɔ ouais. Ok. O bɛ se ka sera. O bɛ se ka kɛ n b'a dɔn bile b'i kunna o. Cɛ yɛrɛ a ka ko bɛɛ bila sa mɔgɔninfin yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ k'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn gɛlɛya kɔnɔ
k'o tɔgɔ la o san ko bɛɛ kɛra wari dɔrɔn cɛ sabali sa wari dɔrɔn ne ko bile b'i kunna nka cɛ bɔn a zere dɔrɔn ni komi deza e yɛrɛ ko tɔgɔ nka cɛ k'an ka tɔgɔ baara ni tɔgɔ sɔrɔla bilen sɔrɔ bilen d'i ma e m'a fɔ tɔgɔ de ka baara ka d'e ma saraka mun fɛn mun ka ɲi ka bɔ a la a bɛɛ bɛ kɛ ni wari de ɔ ne b'o saraka ninnu san m'olu san awɔ m'olu san ne ko a wari b'i kunna i b'u san o tɛ kuma ye o bɔn ne de m'a fɛ yan ko ne b'olu san o e ma da ne na ye o nka cɛ n'i ko k'i b'u san a wari kɔni b'i kunna e k'o to yen sa ne de m'a fɔ ko ne b'a san ok i bɛ n sɔrɔ n ka bulon na n'i pɛrɛnna don min na ni wari b'i kunna i bɛ n sɔrɔ kɔfɛ kare la n ka yɔrɔ bɛ yen kɔfɛ kare la yanfɛ kare na kare fɔlɔ filanan i bɛ don fɛ oui da fɔlɔ filanan n ka bulon min nɔ n'i donna yen nɔ ni wari b'i kunna n'i ka wariw dafara tuma min na i bɛ n sɔrɔ yen i y'a mɛn donc a ka ɲi ka kɛ cogoya min na nin ka seere dɔrɔn de ka di n ye i y'a mɛn nin ka tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn